Bestia. Tudo na forca. FM Jabarani Flava ani Juluba TV Jabarani Flava ani Juluba FM lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka folibaw ye nin waati na ni fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min ye nin waati na Juluba FM ani Juluba TV news foli b'aw ye bi ko kura sabula tolo ni ko Juluba FM lajɛbaw e bɛ ka yɛlɛ minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ o ye Juluba FM fana ye dɛ o don minnu bɛ k'an lamɛn fiɲɛ suru sira fɛ fana ye Juluba FM ye o don donc siratigɛ kɔnɔ foli b'i ye nin waati in na ka yir'a k'a fɔ bi ye tɛnɛn ye nin ye dɔgɔkun daminɛnen ye ni fasili kɛbaw mana gafe minnu fasili an y'o de fɔ dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin waati in na walasa ka se ka walawala ni ala ka jɛ ye an n'a sɔrɔ tile filanin kɛra n dɔgɔ kelen tun bɛ ka fɛnw kɛ ka kɛɲɛ ni baara yɛrɛ n'a a taabolo ye o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ se k'a fɔ fasili kɛbaw olu kɔni ye fasili dɔw kɛ nin waati in na damadamani kɔni bɛ ne bolo nin waati in na tolo min ye soir de Bamako ye ni an ko Bamako wula les républicains fo ka taa les échos olu kɔni bɛ ne bolo kɔrɔ yan ni ala sɔnna n bɛna an bolo don baaraw la tolo an bɛ taa i fana fan fɛ a bɔlen b'a fɛ weekend in na madame tun taara dugu la nka sɔmike madame nana parce que yɛlɛ musomuso in b'a jira k'a fɔ ko madame nana sinon i sujanta n'ala sɔrɔ e ko dimanche don an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲamana an bɛ taa zamɛ dun na ka taa zamɛ dun wa an n'a sɔrɔ Lamini kɔni ale b'i ta kɛ mɔgɔ ta dun ni ale ta kɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na Musa an bɛ foli di an filɛbaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko u bɛ sɔgɔlen u ka télé mandi la u bɛ sɔgɔlen u ka radio mandi la n'an sigira nin kɛnɛ kan ka ban min ye kunnafoni gafew mana bɔ an y'o de fɔ an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la sa gafew bɛ nanzarakan na an b'u bamayɛlɛma todunkan na yaasa faamuyali ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ cogoya min na ni nin gafe ninnu bɛ bolo sa gafe saba min ni ne garisɛgɛ bɛ olu la bi sa o tɛ dɔwɛrɛ indépendant an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kuma la a ye bɔli kɛ bi min ye nouvelle horizon ale fana ye bɔli kɛ a kuma na ka na kuncɛ ni faso ka gafeba ye sa ni o ye l'essor ye bi tɛnɛn don in na Musa ok an tolo an tɛna ko mɛn dagirinda la n y'o de fɔ n ko n'i ye baya siri tori cɛkisɛ la ka ban Amadu Tolo i tɛ o bɛn yɔrɔ ɲini sabula a bɛ taa fan bɛɛ donc o siratigɛ kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don ni min ye nin waati in na n b'a daminɛ ni soir de Bamako ye n ye soir de Bamako ta min ye Bamako wula min ye fasili kɛba ye ale min ye nin waati in na Laya Jara ye Laya Jara y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye an bɛ se k'a fɔ maaw dɔw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ association dɔw bɛ yen minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ cadre min kɔnɔ jɛkulu min kɔnɔ o de ye préparatif ye o bɛ ka labɛn kɛ labɛn min bɛna bila ko journée de la liberté africaine ni o ko Joliya ne yɛrɛ fɛ o tun bɛna ko Joliba de o Joliya a man jan ɲɔgɔn na ko o ko bɛna labɛn Congo jamana kan n'i ye jateminɛ kɛ Mali Tolo ko min ye nin waati in na Ivoirien entreprise dɔ ani min tɔgɔ ye ko Yariga groupe ani observation pour la défense des droits de l'homme et la démocratie ko olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka bolonɔ kɛ ko nin jatigɛ ko nin baara bɛɛ kɛra ka bɛn min ye ODDDHM ye o ka jabala la a kɛra min ye samedi don octobre kalo tile 12 san 2024 ko o kɛra ka sɔrɔ min ye a président Mamadou Sɛnsɛn Kulubali ale tun bɛ yen ani coordinateur Youssou Sanogo ko olu tun bɛ kɛnɛ kan koyi ko n'i ye jateminɛ kɛ o délégation min nana Yariga groupe tɔgɔ la ko o maa minnu tun bɛ yen o ye Seydou Yeyo ale ye a ɲɛmaa ye n'i ye jateminɛ Ako Sisi a cɛ a ka Ivoirien tɔgɔ ninnu Ako Sisi ko o ye directeur administratif et financier ye ko n'i ye jateminɛ fana Koso Floma ko ye coordinateur ye ani monsieur Doumbia ale ye chargé de mission ye ko nin kɛra waati ye waati min ni ɲɛmɔgɔ ninnu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka kuma ka se ka ɲɛfɔli kɛ jama ye ɲɛfɔli yɛrɛ bɛ sigi min kan baaraw bɛna sigi min kan hakilina min bɛna na ni baara ye walasa
ni baaraba min bɛna kɛ Congo jamana na olu bɛna se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen cogo min ko o siratigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko ni ɲɛmɔgɔ ninnu fana kɔni u m'a jɛ koyi min ye Alassane ka kumaw ye o kuma dumanw fɔra yen n'i ye jateminɛ kɛ ani Congo président olu minnu kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa ka ko ninnu k'o nɔgɔya min ye ODDHDM ye Mamadou Sɛnsɛn Kulubali ko ale fana ale min ye patron kɔrɔ ye Mali la yan ni an ko bi yɛrɛ b'a dɔn Conseil national du patronat ale tun t'a ɲɛmaa ye wa ko ale kɔni kumana koyi ale y'a jira k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi bi in na min ye jamana in kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ koyi ka kɛɲɛ ni sɔrɔ taabolo ye ko ni cɛba min kɔni an bɛ se k'a fɔ entreprise caman b'a bolokɔrɔ bi bi in na Mali kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen bi bi in na walasa ni baarakɛminɛn ninnu olu bɛ se ka baara kɛ olu bɛ se ka fonctionner ɲɛnama cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ Mamadou Sɛnsɛn Kulubali a y'a jira a ka kumaw kɔnɔ ko bi bi in na ayiwa n bɛ se k'a fɔ tana t'a la comme ne m'a fɔ parce que gafe ka fɔ awɔ o bɛ d'a kan a y'a jira k'a fɔ min ye an ka liberté individuelle et collective ye ko bi kɔni ko o bafiyelen don ayiwa o kɔrɔ ye ko ayiwa an ka hakɛw ni fɛnw o dankari kɛlen bɛ o la bi bi in na kosɛbɛ min ye n y'a fɔ gafe de y'a fɔ gafe ka fɔ don ne ka fɔ tɛ a fana a y'a jira k'a fɔ bi bi in na nin forum bɛna kɛ ko o bɛna kɛ sababu ye walasa ko caman ka se k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye président Mamadou Sɛnsɛn Kulubali a ye kuma fana fɔ ko n'a y'a sɔrɔ yurugu bi bi in na ko o bɛ ka dankari kɛ an ka nafoloko la ko an k'a fɔ ko n'o bɛ ka taa cogo min n'o taara ten ko an bɛna fɔ ko baara yɛrɛ tɛna sɔrɔ tuguni walasa ka se ka di min ye sifinnakaw ma Yariga groupe min sigilen bɛ Côte d'Ivoire ani ODDHDM ye olu fana min bɛ an bɛ se k'a fɔ o ye entité privée Mali la yan olu kɔni y'a jira k'a fɔ bi bi in na olu kɔni danganiya min b'u kan trop ka jira dɔrɔn k'a fɔ bi bi in na olu dalen b'a la k'a fɔ farafinna kura o bɛ se ka sigi sen kan walasa an hakili bɛ walasa farafinna ka se ka yiriwa cogo min ani ka se ka yiriwa sira fɛ taabolo bɛɛ sira fɛ bi bi in na ko olu kɔni danganiya b'a kan ko a bɛ se ka kɛ ani ka yira fana k'a fɔ ko farafinna sinsinni yɔrɔ min an bɛ se k'a fɔ maaw ka hakɛ o min ye hakɛ i kelen ta o jama bɛɛ hakɛw o bɛ se ka sinsin cogo min ko dalen b'a la k'a fɔ o bɛ se ka kɛ farafinna kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ a y'a jira fana o y'a jira tuguni k'a fɔ n'an y'an fara ɲɔgɔn kan min ye k'an fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ye nin waati in na an hakili bɛ fɛn fɛn na jamana in na min ye farafinna ye ko o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka da ko n'i ye jateminɛ kɛ sɔrɔ sira fɛ min ye adamadenya sira fɛ min ye an ka tabiyaw sira fɛ min ye an bɛ ka fɔ min ma environnement yɛrɛ fana sira fɛ ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ko Yagira groupe ale ye société min kɔni bi bi in na an bɛ se k'a fɔ a responsabilité limitée len don nka a siège ko o bɛ Abidjan a bɛ quartier min kɔnɔ o ye plateau wallon ye n b'a dɔn e ma se yen ayi ne ma se an bɛna fɛɛrɛ kɛ i ka se yen ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛ quartier min kɔnɔ o ye plateau wallon ye ko a kɔni bi bi in na nin entreprise ba in ko an bɛ se k'a fɔ maa min b'a ɲɛma o de ye Seydou Yewo koyi ko n'i ye jateminɛ kɛ o ka baara bɛ boli min kan o de ye génie civil ani immobilier financier ani ka formation ko depuis an bɛ se k'a fɔ entreprise in kɔni sigira sen kan ko o y'o di o baara ma Yagira groupe ko ale kɔni bi bi in na ale ye fili min kɔnɔ o ye développement durable africain ye ça veut dire min ye farafin jamanaw ye olu bɛ se ka sinsin cogo min olu kɔni bɛ o de kan wa sanni n'i ye jateminɛ kɛ olu kɛn bɛ nin waati in na k'u sinsin fɛn min kan o de ye sifinnakaw ye ko n'i ye jateminɛ kɛ o ka laɲini min ye Yagira groupe ye ale kɔni ka laɲini ye walasa min ye ka se ka baaratanya ko o dɔgɔya farafinna kɔnɔ cogo min ani min ye ka se ka min ye formation an bɛ se k'a fɔ ka baaradegiw ni fɛnw min ye entrepreneur olu bɛ se ka don sifinnakaw kunkolo kɔnɔ cogo min walasa sifinnakaw olu ka se k'u yɛrɛ fili entrepreneur kɔnɔ cogo min olu ka baara kɛra o ye ani n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min ye insertion socio-professionnelle ye olu o bɛ o baaraw de la n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ walasa musow olu fana ka hakɛw o bɛ se k'a sɔrɔ bi bi in na jamanaw kɔnɔ min ye baara tabiyaw la cogo min olu ka baara bɛɛ wulikajɔ bɛnnen bɛ o ma ani n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa jamanaw farafin jamanaw olu bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min min ye an b'a fɔ promouvoir le développement durable ani formation ani transformation de matières premières o kɔrɔ ye ko
bayɛlɛmani an ka minɛn minnu bɛ yen minnu bɛ bayɛlɛma u ka se ka bayɛlɛma an fɛ yan ka sɔrɔ an ma taa jamana wɛrɛ kan nin tun ye fasiri ye an ye min bɔ laya ka fasiri kɔnɔ ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada in na kosɛbɛ n'i bɔra Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na ne bɛ ɲɛsin min ye indépendant ma kɛ indépendant a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min ni o tɛ dɔwɛrɛ koyi a y'a yira sa k'a fɔ u ka bɔli la kɛrɛnkɛrɛnnen la Musa Bilali Sidibe ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye Espagne jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya o nisɔndiyaw bolo bara kɔnɔna la sa ko Espagne ka lasigiden so min n'o bɛ Mali kɔnɔna la k'o ma to kɔ koyi u ye bolofara ta ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin min ye Espagne ale yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu ma ko o waleya de kɔnɔna la sa minisiri min n'o bɛ Mali jamana ale ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli la n'o ye Abdoulaye Diop ye sa ko ale welela a kɛnɛ kan k'a kɛra tare ye koyi k'a yirala k'a fɔ ko kabini min ye san 2008 waatiw ye sa ko Espagne jamana bɛ wulikajɔ la Mali jamana kɔnɔna la su fara tile kan sa ko ka Mali jamana n'o bɛ file fiyɛ la ka taa sira minnu fɛ Espagne jamana yɛrɛ fana bɛ file fiyɛ ka taa o sira fɛ ko kumakan a bɔra jɔn da ko min ye Espagne ka lasigiden min n'o bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Antonio Hidalgo ye Antonio Hidalgo ko ale de ye nin kibaruya bɔ ka bin kunungo ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko min ye filani teriya min n'o bɛ Mali jamana ale ni Espagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ sa ko a bɛ sira caman kɔnɔna la ko ne y'a jateminɛ ko min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tagabolow bɛɛ lajɛlen sa ko Espagne jamana su fara tile kan k'u ma laɲini kɛ cogo si la ko ka dankari o waleyaw la o tagabolo kelen kɔnɔ ko politique extérieure min ni o bɛ Espagne jamana bolo sa ko u b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna la cogo bɛɛ lajɛlen na ale min ye lasigiden Hidalgo ka ɲɛfɔli la Espagne tɔgɔ la Mali kɔnɔna la ko ani lafiya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na Mali tagabolo kɔnɔ yiriwa siraw fɛ ko min ye Espagne jamana ye ko u ni Mali jamana k'u bɛ jɛla k'u tɛgɛ don wulikajɔ caman na ko o misaliya dɔ ye min ye agence espagnole de coopération o min bɛ wulikajɔ la Mali jamana kɔnɔna la ko fo ka na se sira wɛrɛw ma ko min ye kɛnɛya tagabolow ye lakana tagabolow baloko tagabolow Espagne jamana ni Mali jamana ko u bɛ nin wulikajɔ ninnu kɛla don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ɲɔgɔn fɛ Hidalgo ka kumakan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko minisiri min n'o bɛ Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kɔnɔna la n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kuma ta Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi k'a yira k'a fɔ ko bonya bɛɛ bonyamasegin bɛɛ Espagne ɲɛmaaw u ka lasigiden so min n'o bɛ Mali kɔnɔna la o ka wele bila Mali ɲɛmaaw ma k'a fɔ a ye n'an dɛmɛ an kungo la o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi u ka yɛrɛma hɔrɔnya o nisɔndiyaw hukumu kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ a kɛra u ka lasigiden so de la Mali yɛrɛ kɔnɔna la nɔ sa ko min ye Abdoulaye Diop ye k'a yira k'a fɔ ko bonya belebeleba don ka ɲɛsin min ye Mali ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin min ye Mali jamana yɛrɛ ma wa ko su fara tile kan miniti 1 seconde 1 ko min ye colonel Asimi Goïta ko a y'a bonya bɛɛ lajɛlen ɲɛsin min ye majesté roi Philippe ma ko a y'a yira sa k'a fɔ ni o ye Espagne ɲɛmaa ye ko min ye Espagne jamana ale ni Mali jamana don tɛmɛnlenw kɔnɔna la u ye wulikajɔ caman sabati ɲɔgɔn fɛ wa hali sini min ye Mali ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Diop a ka ɲɛfɔli kɔnɔ ko u dan bɛ min ye Espagne jamana la o de kama min ye Espagne ye n'u ye file fiyɛ waati o waati ka wele bila Mali jamana ma sa ko Mali bɛ ye kɛnɛ kan Mali fana mana wele bila waati o waati Espagne jamana ma ko bɛ ye kɛnɛ kan o fila ni teriya min ni o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali ɲɛmaaw k'u tɛ se ka to sigilen cogo si la ten ka Espagne kelen to a kungo la koyi a ye n dɛmɛ ka n ka warafa a kan ka k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ko o hukumu kɔnɔ kuma dafa kuma la min ye Espagne ɲɛmaaw ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko u kun b'a kɔrɔ bi u kun b'a kɔrɔ sini wa k'u ni dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa min ni o bɛ u ka se kɔnɔna la yaasa Mali bɛ se ka bɔ sema dɛnɛ na cogoya min na fasiri a bɛ indépendant kɔnɔna la min ye Musa Bilali Sidibe ale ka fasiri don aw bonya b'a la an b'i fo Musa Bilali Sidibe n y'o de f'i ye n ko Tolo denmisɛnnin min sanga ni waati ko duguma filɛ ale bɛ wuli dugu mana tila a bɛ wuli k'a tɛ ban sini na e ko o na ko Nadia Yusufu ye donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ taa hali bi min ye républicain ye an bɛ fɔ nin waati na Agibu Sogodogo ale ko fasiri kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye état major des armées ale kɔni ye welewelekan min ye kunnafoni bila ko ye ka yira k'a fɔ Zulahib Al Nasari min ye a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Al Iza Ould Yayi ko ani a jɛɲɔgɔn mɔgɔ caman a bɛ se k'a fɔ ko min ye an ka finitigilakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ walasa ninnu tun ye wulikajɔ minnu kɛ walasa ko ka bin min ye Tɔnbukutu kan kɔnɔ nin waati na bɛɛ an bɛ se k'a fɔ octobre kalo tile 6 san 2024 min ye bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ Tɔnbukutu région kɔnɔna na ko o b'a yira k'a fɔ tɛgɛ dira a kan
wa ale kɔni bi a bɔra baara la kosɛbɛ min y'an ka finitigilakaw ye ni ye jateminɛ min ye état-major a y'a jira k'a fɔ tamasiyɛn fɛn fɛn bɛ bi na ko olu y'a sɔrɔ o kɔni y'a jira tigitigi k'a fɔ nin waati in na min y'an ka finitigilakaw ye olu kɔni ye wulikajɔw kɛ walasa ni cɛba in tɛgɛ bɛ se ka walasa ale ka ko u bɛ se ka dan sira kan cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ ni cɛ in ale mɛnna ale tun bɛ ka ɲini min ye an ka finitigilakaw fɛ ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ jalakili caman binnen b'a kan ka kɛɲɛ ni an b'a fɔ min ma bingani abiw min ye bingani ye ka ɲɛsin min ye jamanadenw ma n'i ye jateminɛ fana kɛ a fana an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min don an b'a fɔ min ma assassinat ciblé ka mɔgɔ dɔw ɲini dɔrɔn walasa ka se ka taa dankari kɛ o nin na ani n'i ye jateminɛ fana kɛ ko mɔgɔ min don fana min ye mugujugu k'o bila pɛrɛn mugujugu k'o bila dugukolo la min an b'a fɔ IEI n b'a fɔ o fana tun ye a ka baara ye ani ye jateminɛ fana kɛ min ye attaque fana kɔni bɛ attaque proposée contre les femmes min ye mugujugu ka bila faamaw ka sira kan cɛ in ko a tun dɔnnen bɛ ni o ye kosɛbɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o de kɔnɔ ko communiqué dɔ kɔnɔ min ye état-major des armées ale kɔni ye min ye hakilisigi k'o ɲɛsin jamanadenw ma k'a jira k'a fɔ min ye ni banbati kɛlɛ in ye n'Ala sɔnna o bɛ n'o kɛ fo ka taa se a dan ma wa n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min ye faamaw ye ko a b'o fo u ka wulikajɔw la min ye finitigilakaw ye minnu bɛ su ni tile walasa jamanadenw olu bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ ko hakili jiginna n ko communiqué dɔ tun bɛ yen min kɛra an bɛ se k'a fɔ octobre kalo tile 9 san 2024 ko min ye chef d'état-major des armées ko ale fana tun ye kunnafoni bila ka jira k'a fɔ min ye octobre tile 8 san 2024 ko sɔgɔmadana fɛ dɔ fɛ an bɛ se k'a fɔ ka taa 11h waati ko min ye an ka finitigilakaw ye ko olu ye embuscade dɔ kɔni olu kɔni sera k'o déjouer koyi min ye ni jateminɛ kɛ ko o kɔnɔna na min ye banbati ninnu an bɛ se k'a fɔ o kɔni o ka minɛn caman sɔrɔla an ka min ye finitigilakaw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko o waati kɛra min ye kilomètre 17 min ye Tɔnbukutu est la n'i ye jateminɛ kɛ sira min bɛ taa Bɛri yan fan fɛ ko n'i ye fana jateminɛ kɛ ko nin terroriste minnu ye kɛra sababu ye ka nin ko in kɛ ko an bɛ se k'a fɔ o na caman fana bɔnɛna o nin na ko o siratigɛ de kɔnɔ walasa ka se k'o dimi k'o bɔ u yɛrɛ la ko o tilala tuguni walasa ka bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ ka ɲɛsin min ye octobre kalo tile 6 san 2024 ko ye bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ walasa ka ɲɛsin min embuscade ye ko k'a bila mission commandant secteur 3 ale tun taara min ye Bɛri yan fan in na walasa ka taa cɛdenw ka taa o lagɛ walasa ka o galabu ka dɔ fara o kan ko ale sigintɔ ko o ye bɛnbɛnbɛn da ko bɛ jan dɔw ɲɛ ko nka ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ n'u ka hakilisigi n'u ka ko jateminɛ ko o kɛra sababu ye walasa ni embuscade in kɔni ko u ka se k'o déjouer an n'a sɔrɔ an ka maa damadamani olu kɔni an bɛ se k'a fɔ olu banana nka nin waati in na bana min don u bɛ se ka bɔ a la ko n'i ye jateminɛ kɛ k'o kɛra sababu ye walasa u ka se ka min ye maramafɛn caman kɔni o sɔrɔ mɔgɔ n'u bolo min ye pistolet mitrailleuse 46 n'i ye jateminɛ kɛ ko ani ni 17 o y'o fana minɛ min ye moitié 60 mm ko o fana sɔrɔla ani ni jateminɛ kɛ minɛn caman ka fara kisɛ caman kan ani mugujugu caman ko o kɔni minɛna u bolo ko o siratigɛ kɔnɔ ko min ye chef d'état-major des armées ko ale kɔni bɛ nɔgɔyada kɛ minnu banana ani a b'a ɲini fana k'a jira k'a fɔ jamanadenw k'u hakili sigi n'Ala sɔnna maa si tɛna to fɛn fɛn wulila k'i bɛ jamana dankari la ko e kɔni a bɛ kɛ ko fila ye sɔn an bɛ tɛgɛ da i kan walima an bɛ bila ka taa yɔrɔ dɔ in na ko donc ko o hakili sigi ka bila jamanadenw fɛ min ye finitigilakaw ye olu n'u ka baara kɛ fo ka se a dan ma Pastor Keba o ye Agibi Sogodogo ye ka bɔ bi républicain kɔnɔ n'i bɔra républicain kɔnɔ nin waati in na ne bɛ ɲɛsin soir de Bamako ma soir de Bamako a da bɛ wulikajɔ la koyi a da bɛ min na sa o tɛ dɔ wɛrɛ koyi mois de la solidarité n'o o ye Mali yɛrɛ ka tagabolo bɛɛ lajɛlen sa ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ o ta ko 9 a da b'o la a y'a jira k'a fɔ ko min ye Yakuba Katile sa ni o ye ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔna la maa dogolen tɛ ko a ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin min ye sigida fɔlɔ o doyen ma koyi sigida fɔlɔ ni o ye commune 1 ko wulikajɔ in min ni a
kɛra ka ɲɛsin nin waleya in ma sa ko min ye maa kofɔlen ye ko tɛ maa wɛrɛ ko min ye Usman Ture ko a bɛ nafaji juma tɛmɛlen na sa k'a yirala k'a fɔ ale de ye maa ye sigida fɔlɔ la n'o ye commune 1 Bamakɔ faba kɔnɔna la sa min ni ale de ye mabakɔrɔ ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan koyi ko a si yɛrɛ bɛ tali kɛla san 100 ani san 6 n'a kunkanfɛn na Musa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa Yakuba Katile a n'a ka jama ko u ye wulikajɔ min n'u y'a sabati sa ko a bɛ okumu kɔnɔ okumu min n'o bɛ mois de la solidarité ale ko fɔ k'u ka nin wulikajɔ in min ni a kɛlen filɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafaji sa k'u taara sɔrɔ ko maa kofɔlen ye ni o ye Cécile Dako fo ka taa se maa wɛrɛw minnu ni olu tun bɛ yen sa k'u bɛɛ lajɛlen sereyara kan ko k'a ye k'a fɔ ko min ye maabakɔrɔ in ye sa ko a ka kɛnɛ a ninkun na wa a yɛrɛ bɛ kalama kosɛbɛ ko a bɛ kumaw ɲɛfɔla sira caman fɛ don tɛmɛlenw waleyaw fo ka na se an bɛ don min na i ko bi gafe ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa belebeleba minnu ye Yakuba Katile a tun bɛ jama min ɲɛfɛ sa ko u nisɔndiyara kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana camancɛ fanga ɲɛmaaw olu ka jɛ kɔnɔna la mois de la solidarité min ni a b'a okumu kɔnɔ sa o bonya de kama ko u ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin sigida fɔlɔ o kalifan bɛ olu la sa ka taa bɛ se an ka mabakɔrɔw ma mabakɔrɔ minnu ni olu si janfara kosɛbɛ maa kofɔlen ko a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen na komi an y'a yira cogoya min na gafe kɔnɔ ko a bɛ ko caman kalama k'a yira k'a fɔ ko waati laban in na sa ko Mali finitigiw u ka wulikajɔ min ni o bɛ ka dankari maajuguw la ko o de jan bɛ ale yɛrɛ ninkun ye kosɛbɛ ko a k'u sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko diɲɛ so yɛrɛ kɔnɔ sa ko ale bɛna bɔ nin waleya ninnu kalama a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Fajigila nafaji ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in okumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a bɛ bonyamasegin kɛ ka taa camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'a dɔn k'a fɔ mabakɔrɔw ko olu kan ka bonya sira bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ min ni jamana ɲɛmaaw ko ni u kɛn bɛ k'o sinsin sa mois de la solidarité okumu kɔnɔ ni nin y'a ta ko 9nan ye sa ko a kana kɛ waleyaw ye waleya minnu ni a bɛ kɛ majɛw ye waleya minnu n'a bɛ kɛ tɔkajɛ ye ko wari minnu ni olu bɛ di nin ko kɔnɔna la fini minnu ni olu bɛ di nin ko kɔnɔna la mabakɔrɔ in ka ɲɛfɔli la ko olu ko tɛ koyi ayi bonya min ko ni o bɛ maliyɛndenw yɔrɔ la kabi lawale ka ɲɛsin an ka mabakɔrɔw ma ko o de ma tɔ to ale la o b'a yira sa k'a fɔ ko su fara tile kan mun ye mabakɔrɔw ye ko u ka duwawu bɛ min ye denmisɛnw bɛɛ lajɛlen sa Mali a bɛ sɛgɛn bali Mali tɛ to kɔ i n'a fɔ mabakɔrɔ a bɛ ɲɛfɔli la cogoya minnu na o wulikajɔ kɔnɔ Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye sa ko a ye kuma laban ni duwawu ye ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma Fasiri a bɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la an bɛ taa bi sabula e yɛrɛ ɲuman waati bɛ kɔ la e dun ka dolantan tɛ ban hali n'a y'a sɔrɔ a ye maɲumatɔ bi kelen min don nin waati in na an bɛna an teliya walasa a bɛ fɔ ka bɔ ne sabula waati b'an kɔ la siratigɛ kɔnɔ min ye Fasiri kɛbaa ye HBF ale y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min ye jamanadenw k'olu kɔni ɲaninen don o ma kɛ wɛrɛ koyi ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye Amadou Albert Maïga ye ale ye membre du CNT premier conseil national de transition et premier secrétaire parlementaire ye ko ale kɔni ko a bɔra koyi watolo ko a kumana ko a kɔni kumana a ma tɔ foyi to kuma na ko Amadou Albert Maïga ale kɔni y'a jira k'a fɔ bibi na ko ala ko an ka jɔn ala fɔ ko jamana in ko baaraba de bɛ k'an kɔnɔ walasa an ka se ka jamana in bɔ nin ko in kan nin sira kan ko c'est vrai olu kɔni ye wasadenw ye nka n'i ye jateminɛ kɛ an ka siraw la bibi na toro ko kɔrɔ ye ko baaraba de b'a ɲɛ ko olu kɔni bɛ ala de deli pour que ala ka se ka na an dɛmɛ n'o tɛ ko ko in ma nɔgɔn a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale bɛ jɛmukan dɔ lamɛn sanga ni waati min ye an ka fiɲɛ suru sira dɔw kan min ye tiledu ye ko n'i ye jateminɛ fana kɛ o la ko sanga ni waati ko jamanadenw bɛ wulika min bɔ ani n'i ye crise kɛra minnu kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ jamanadenw fɛ min ye laɲini ye ko jɔn ala ko tiɲɛ b'u bolo ko wa n'i ye jateminɛ fana kɛ olu kɔni bɛ se dɔrɔn ko o ka ŋaniya ɲuman k'o fara jamanadenw ta kan ko n'i ye jateminɛ fana kɛ o la ko vraiment bi an ka tiɲɛ fɔ ko min ye jamanadenw ye gɛlɛya ye ni gɛlɛya tɛ fila ye ko kelen kɔni jamanadenw bɛ k'o kɛ ko ni fana ye jateminɛ kɛ ko san ni waati ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu nana walasa ni gɛlɛya minnu bɛ yen k'olu bɛ se ka yɛlɛma don o la ko o de kɛra o nakun ye nka n'i ye jateminɛ kɛ ko maa i dan i se ye koyi ko olu bɛ k'o segew ni o damayira kɛ
walasa ni yɛlɛma in kofɔlɔ in olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko nka an bɛ se k'a fɔ nka b'a la dɛ gɛlɛya b'a la sabula ko san maa tɛ se ka san bali ka na ni ala yɛrɛ tɛ o ye tiɲɛ sabula tiɲɛni min bɛ ka don bi bi in na bɛɛ b'a dɔn tiɲɛniw kɛra min ye maa caman ka denbaya ye bi bi in na sow tiɲɛna dɔw yɛrɛ bɔnɛna u ni na ko o fana ye tiɲɛ dɔ ye nka an kɔni bɛ ala dɔrɔn de deli ko walasa ala ka se ka dɛmɛ don maliyɛnw ma nin ko in kan ko ni y'a jateminɛ kɛ ko ni ala sɔnna k'olu kɔni ye baara kɔni daminɛ ni ala sɔnna ko fɛn fɛn kan ka fɔ olu n'o fɔ fɛn fɛn kan ka kɛ o n'o kɛ ko sabula ni ye jateminɛ kɛ bi bi in na o ni transition gouvernement olu kɔni ye ɲɔgɔn dafala de nka min ye tiɲɛ ye ko o n'a fɔ gouvernement ye walasa yɛlɛmaw olu ka se ka don kow la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni an b'a fɔ plan de développement kan ko an bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko opérateur économique min jagokɛlabaw ye ko olu ka mandat bi gɛlɛya b'a kɔnɔ walasa olu ka se ka sara nka n'i ye jateminɛ kɛ o ko n'o ma sara dɔrɔn dette intérieure o bɛna su fana sara n'o kɛra dɔrɔn gɛlɛya bɛ bin jamana kan ko an ka b'o la ko min ye kuranko ye tɔgɔfɔbali min n'i y'a fɔ tolo ka yɔrɔ la n'i ma farati san dɔrɔn a b'a ɲɛ kɔmi ko n'i ye jateminɛ kɛ tɔgɔfɔbali ko o fana gɛlɛya bɛ yen ko min ye minisiri ye minisiri tun ye layidu di maaw ma k'a fɔ kalo 4 bonyaku kɔnɔna na ko yelen ko caman na bɔ o la ko nin waati in na an bɛ kalo 7 la ta tɛ ka bɔ si tɛ ka bɔ ko an ka b'o la min ye a ka terrain n'a ko Sunjata ko n'i y'a jateminɛ ko terrain ko o wulila yan ka tila k'i da ɲɛfɔli foyi ma na ko terrain y'i da ko n'ala sɔnna sɛgɛsɛgɛli na kɛ nin bɛɛ la tolo walasa ka tiɲɛ o di jamanadenw ma a y'a yira fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ fana kɛ ko wɛrɛ fana bɛ yen ko fɛn caman de bɛ yen nka bi bi in na olu dan ye ka kuma nka tɛ se ka taa ni fanga ni n'a fɔ an bɛ fɛ a ka taa cogo min sabula o ye ɲɔgɔn dafala ye wa olu yɛrɛ nominen don décret la koyi donc o bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni sabula n'i ye jateminɛ kɛ n'o ma kɛ ko jamana bɛ yɔrɔ min a jamana magayalen don kosɛbɛ donc nin kana kɛ sababu ye walasa ka se ka ko wɛrɛ wuli jamana kɔnɔ nka ko a ma ban dɛ ko a bɛ taa hali bi ka misaliya dɔ di ko don tɛmɛnen na min ye minisiri ko ale ɲininkala koyi min ye ministre de l'énergie ye ko a ɲininkala ko k'a fɔ min ye nin waati in na ko fɛn jumɛn de bɛ yen projet jumɛn de bɛ yen minnu kɔni gɛlɛya b'a bolo a ka niveau la ko y'a ɲininka a ka bureau la ko nka ko nin ye ko wɛrɛ dɛ i mana mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka ko b'i bila k'i ɲɛsin président ma donc o ɲɛ de fɔ ye dɛ kosɛbɛ i président ko a bolo b'a bɛɛ la e tɛ mɔgɔ t'o ka baara kɛ a laban jalaki bɛ caya dɛ kosɛbɛ ko i mana mɔgɔ fɛn fɛn ɲininka ko b'i bila ko président ko o kɛra gɛlɛyaba ye ko donc n'i ye nin ye jamana kɔnɔ dɔrɔn k'a kan ka mɔgɔ jɔrɔ ko ka bɔ o la ni fana ye minisiriw wele ko tuma caman n'i y'o ɲininka ayiwa nin minisiri n'i ko tolo Sangare dɔn du yɛrɛ de nɔ ye nin ko in ye ko donc ko o y'a ye k'a fɔ ko hali bi ko exemple wɛrɛw bɛ se ka di koyi min ye misaliya wɛrɛ ye ko ministre de l'éducation min ye kalanko ministre ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a kun yirala la k'a fɔ ko kalanta k'o tɛ se ka kɛ koyi ko ministre y'i fasa ja k'a fɔ kalanta bɛ kɛ wa a tɛ bɔ a ma ko a y'a fɔ ka kɛ ni communiqué dɔ ye ko o kɔnɔ min ye planification ye ko a ma se ka ɲɛnabɔ ko a tora heure 24 tile 1 bonyakun ko ministre seginna ka na fɔ ko ayiwa ko kalanta min kun fɔra ko o tɛ se ka bɔ ko donc ko o kɛra gɛlɛya ye sabula n'i ye jateminɛ kɛ tolo ninnu ani Isu ninnu bɛɛ kun ye u ka buluburunin min y'u bolo k'u fara ɲɔgɔn kan ani Dirisa ninnu k'u fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka denmisɛnninw olu ka musakaw bɔ donc comme waati b'an kɔ la nin waati in na a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye nin waati in na min ye walasa k'a fɔ ko nin bɛɛ ye gɛlɛya ye gouvernement kɔnɔ donc olu fɛ fɛɛrɛ kan ka se ka kɛ walasa nin ko ninnu u ka se ka sigi sen kan n'Ala sɔnna u ka baara min daminɛna o na baara kɛ o la donc nin ye nin waati in na républicain HBF nin ye ale ka fasiri ka bɔ bi bɔli la n bɛ t'i fɛ waati b'i kɔ la i teliya kosɛbɛ waati bɛ n kɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ne bɛ ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ sira ma soir de Bamako kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko éliminatoire CAN Maroc 2025 hukumu kɔnɔna la sa ko Mali bɛ bakuruba min na n'o ye groupe I ye sa ko Mali kɛn bɛ ka a ka ɲɛmaaya ka o sinsin ko ye an ma qualifié o an ma qualifié fɔlɔ bari an b'a sira kan ko ka ɲɛsin ni Mali ka se min ni Mali
Mali o sɔrɔ Guinée Bissau kan min ye Bamako faba yɛrɛ kɔnɔna la no koyi u y'a yira k'a fɔ ko min ye octobre kalo juma tɛmɛlen octobre kalo tile 11 san 2024 stade du 26 mars kɔnɔ Yirimajɔ ko min ye 3e journée n'o ye tako sabanan ye sa éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 okumu kɔnɔna la sa ko Mali sɛkasi don dɔw ye fagonban min ye Jurtis la 1 ani Kanangolo ko ka kɛɲɛ ni min ye bini 1 min celu 1 min ni o sɔrɔla El Bilal Touré fɛ sanga 62 waatiw kɔnɔna la o y'a yira gafe ka ɲɛfɔli la ko min ye supporterw ye sa n'o ye jukɔrɔma dɔnnibaaw ye sa ko hali ni k'a sɔrɔ olu ma nisɔndiya kosɛbɛ Musa ko k'a sababuya kɛ dolatan in ko a kɛra dolatan fangelenma ye